Muso tele kanubagaw assalamu alaikum aw bisimila ka kunnafoni kɛnɛ kan min ye bakuruba damadama ye k'o di aw ma. Muso tele ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin k'a dɔn k'a fɔ minisiri min k'a dɔn k'a fɔ ale sigira musolakaw kunna denbaya ani denmisɛnninw ka kibaruyaw la ka ɲɛsin ale ma ka taa kumaɲɔgɔnya o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye ayiwa kalanso ye sa diinɛ ale hukumu kɔnɔna na o dayɛlɛla min ye Korofina ka taa se min ye ayiwa jɛkulu dɔ sigila télévision minnu bɛ Mali kɔnɔ kɛnyɛrɛye tɔgɔ la min ye olu ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye o tɛmɛnen kɔ sa min ye ka taa se kalanso min ye IAM ye olu kɔni ye kunnafoni di lajɛrɛ kɛ ninnu ye bakuruba damadama an bɛna mun walawala aw ye muso tele sanfɛ aw bisimila ka kunnafoni kɛnɛ kɔnɔna la. An y'a fɔ cogoya min na minisiri kura min sigila camancɛ fanga yɛrɛ hukumu kɔnɔna na ka bila musolakaw kunna hali ni musow ni denbaya kunna kibaruya ani denmisɛnninw ka kunna kibaruya muso tele ye wulikajɔ kɛ ka taa ale kumaɲɔgɔnya madame Boiré Bintou Finɛ Samake ayiwa min sɔrɔla ka na o la ayiwa madame Boiré Bintou Finɛ Samake ni ale ye minisiri ye an ka jɛ an k'ale lamɛn. Ne bɛ se ka min fɔ parce que mun ye n suganti ma taa o ɲininka mais ne bɛ se ka min fɔ ka da o yɔrɔ kan o de y'a ye k'a fɔ a mɛnna ni bɛ muso ani denmisɛnninw kɔkɔrɔma donni na donc n ye baara caman kɛ Mali la ani Mali kɔ kan o hukumu kɔnɔna la ne ɲɛna o baara taabolo o de y'a to ne sugantira hakilila min bɛ ne na k'a fɔ jɔyɔrɔ in ni kelen ta tɛ Mali muso bɛɛ de ta don parce que n'i y'a mɛn Bintu bɔra ani Mali musow de ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali musow de jɛna ka se ka na ka n'u yɛrɛ kalifa don ne la n ka se ka u kɔkɔrɔma don donc n bɛ n ka jɔyɔrɔ in n bɛ a bonya ta k'a ɲɛsin Mali muso kelen kelen bɛɛ ma k'a fɔ sisan baara de wulila parce que bɛɛ kan ka na i bolo fara an kan pour que danaya min taara k'a dan an kan an ka se ka danaya in minɛ fa camancɛ fanga in kɔnɔna la jɔyɔrɔ min dira musow ma ni jɔyɔrɔ in n bɛna a pereperelatigɛ a kuma bɛ gouvernement de kɔnɔ k'a fɔ ko Maliki ye sariya bolo dɔ ta k'a fɔ ko ni mɔgɔw bɛ sigi mɔgɔ minnu ni u bɛ na jɔyɔrɔ ko kuma fɔ 170 o kan ka kɛ cɛ walima muso ye donc u b'a jira k'a fɔ o sariya in a ma labato ka ɲɛ mais an kan ka faamuya k'a fɔ an ti gouvernement normal kɔnɔ n'a fɔra an bɛ camancɛ fanga de kɔnɔ ni ko camancɛ fanga o kɔrɔ de ye k'a fɔ dansago bɛ kɛ fɛn caman kan pour que ni baara banna o k'a sɔrɔ fɛn bɛ bilala a niveau donc o la sariya fɛn o fɛn n'a kan ka kɛ bunadamaden lakana sariyaw ye o a kɛra sariya min n'a bɛ jɔyɔrɔ ko kuma fɔ k'a bɛɛ bila sen kan n'a bɛɛ bilala sen kan tuma min na gouvernement min n'o bɛ na ani minnu bɛ na suganti olu ka na k'a sɔrɔ sariya ninnu banbannen don olu fana ka sariya ninnu don ba la ne kɔni y'a da ka taa o yɔrɔ kan ayiwa muso dɔw bɔra ka taama ka na an fan fɛ ni premier ministre ye olu bisimila an ye nin kumakan kelen de fɔ k'a fɔ an ti n'a fɔ fɛn bɛɛ b'a cogo la nin ye waati de ye waati min ni baara kɛrɛnkɛrɛnnenw kan ka kɛ pour que ka se ka jamana bila a cogo kɔrɔ la o tuma na n'o kɛra sariya fɛn fɛn n'a bɛ adamadenya sariyaw kan n'a bɛ jɔyɔrɔkow kan olu bɛɛ bɛ sɔrɔ ka boli a ɲɛma kalo 18 kɔnɔna la an bɛ se ka ko caman kun don parce que jamana ye kuntalajan de ye anw bɛ se k'a kɛ k'a dan yɔrɔ dɔ la minnu bɛ na anw kɔfɛ olu b'a banba donc minnu fana bɛ na olu kɔfɛ olu fana bɛ dɔwɛrɛ kɛ donc a bɛ taa dɔɔni dɔɔni donc an tɛna se k'a fɔ k'a fɔ ni anw ka baara banna dɔrɔn o ye Mali bilalen o top niveau kɔ wɛrɛ t'o kɔfɛ ayi o ye fɛn ye kalo 18 kɔnɔ baara kolo girimanw minnu vraiment ni tɛ ɲɛ démocratie ni bɛjɛ fanga kɔ an bɛ se ka olu baliser k'olu bila sen kan donc minnu bɛ na n'u y'a ta
olu b'a dɔn an kan ka joli kɛ nin de kan donc olu fana bɛ joli kɛ o sanfɛ ka taa ɲɛfɛ dɔɔni dɔɔni fo ka taa jamana kɔrɔta ka se top la. Welekan min bɛ ne bolo ka lase musow ma o de ye k'a fɔ muso kelen kelen bɛɛ k'a fɔ an ka wuli an ka se ka an ka jamana baara parce que n'i ye jateminɛ kɛ Mali denw na 100 o 100 51 ye muso ye. Ni muso tora kɔ jamana tɛ se ka taa ɲɛfɛ donc musow ka dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔ b'u la, jɔyɔrɔ b'u la u ka du kɔnɔ, jɔyɔrɔ b'u la u ka jamana baara la, jɔyɔrɔ b'u la ka se ka fara ɲɔgɔn kan parce que mɔgɔ kelen tɛ se ko la ni min ko n bɛ s'a bɛɛ la i bɛ wuli i bɛ bɔ o tigi kɔrɔ parce que i kelen tɛ se ko la. An jɛlen de bɛ fanga sɔrɔ n'an fara la an tɛ se ka fanga sɔrɔ. Bɛɛ kan ka Mali muso kelen kelen bɛɛ kan ka wuli k'i jɔyɔrɔ dɔn. N bɛ wuli kɛrɛnkɛrɛnnen min da o kan bi k'a fɔ an bɛ waati min na sisan yɛrɛ kofɔ kuma sera pour que ka t'i tɔgɔ sɛbɛn kalafili sɛbɛn kan. N bɛ Mali muso bɛɛ wele fɛn o fɛn si bɛ san 18 na ka yɛlɛ a bɛɛ ka lajɛ k'a dɔn est-ce que ne tɔgɔ bɛ kalafili sɛbɛn kan parce que o de ye ko koloma yɔrɔ ye fɔlɔ pour que i da ka don jamana ko la ni f'i k'a dɔn i bɛ se k'i ka danaya da minnu kan olu ka sigi ka se ka i kunkanko kuma fɔ donc n b'u bɛɛ wele n bɛ muso kelen kelen bɛɛ wele u ka wuli ka se u ka sigida mairie kɔnɔ u ka taa lajɛ n'a sɔrɔ olu tɔgɔ bɛ kalafili sɛbɛn na n'u tɔgɔ t'a la sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen minnu n'u kan ka yira pour que i tɔgɔ ka don kalafili sɛbɛn na o waati de ye sisan ye fo ka taa bila décembre kalo tile 31 na donc n bɛ muso bɛɛ wele an ka wuli ka jɔ kuma sera pour que an ka jamana an ka se ka a lata ɲɛfɛ. Nin ye kalanso dayɛlɛli ye kalanso min n'a bɛ diinɛ kibaruya min kɛra i ka dɔn k'a fɔ Korofina kɔnɔna na ale kalanso min ni a tɔgɔ ye Centre de formation islamique à Salam Korofina ale kɔnɔna na ayiwa min ye muso tele ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na mun sɔrɔla ka na an ka jɛ an k'o lajɛ korotu mun tun kɛra Madame Sukuna ale kumana muso tele ayiwa jabaranin na. An b'a fɔ awuzu bilahi mina shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim summa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan. An sinsinnen kɔ ni Ala tɔgɔ barikama ye an sɔlilen kɔ rasulu kan kisi ni nɛɛma b'a ye a n'a ka so kɔnɔ ani Mahama tugula ani baaraɲuman kɛ ɲɛ. Hakilina min y'an bila ekɔliso in dayɛlɛni na n delila k'a fɔ sani a dayɛlɛ bi an kun ye santiri dɔ de dayɛlɛ o santiri o hakilina min nana an na o la n taalen Makan n y'a ye k'a fɔ dugu wɛrɛ musow olu bɛ taa dɔrɔn u bɛ kuranɛ ta u bɛ taa kalan y'a ye maliyɛn muso bɛ taa a bɛ taa ni kɔlɔsi de ye n'a ye dɔ kɛ zigiri la i b'a ye u mɔgɔ fila u bɛ baro bila ɲɔgɔn na u bɛ to baro la fo kɔrɔfɔliw bɛ na bɔ a la o hukumu kɔnɔna na o y'a sɔrɔ sani ne ka taa ne sera ka kuranɛ kalan ni système min ye n y'a ɲini a ŋaniya o yɔrɔ la k'a fɔ ni Ala ye ɲuman segin ne fana bɛ na o système min sigi sen kan pour que n tɔɲɔgɔnw bɛ se ka kuranɛ kalan cogoya min na n'u taara Makan fana ka se ka kuranɛ kalan u kana taa sɔrɔ baro la o cogoya in na bon an y'o baara daminɛ o 2 ans filɛ nin ye Ala y'a kɛ hakili nana ye tuguni denmisɛnninw minnu y'an ka siniɲɛsigi ye pour que olu fana bɛ se ka sen don baara in na cogoya min na et puis n b'a ye fana an minnu an bɛ taga tubabu école la an bɛ taa an denw inscrire 1,900,000 1,000,000 kɔ tubabu école la pourquoi pas an yɛrɛ fana tɛ se ka a école ɲɔgɔnna dɔ dayɛlɛ alors que n'u taara tubabu école in na u bɛ fɛn minnu kalan yen a dɔw tɛ an taabolo ye an danbew tɛ an ka laɲiniw tɛ maintenant pourquoi an yɛrɛ de tɛ se ka dɔ o ɲɔgɔnna école moderne dɔ sigi sen kan pour que an bɛ se ka an ka denmisɛnninw kalan dɔnniya ɲuman na cogo min na k'u kalan an taabolow la k'u kalan an ka diinɛ na k'u ladabu di u ma sabula ni hakili jigin na i b'a ye k'a fɔ Ala yɛrɛ ko mɔgɔ min ka kɛgun k'o de ye mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ diɲɛ ani lahara mɔgɔ min b'a ɲini ɲɔgɔn fɛ alors que diɲɛ ani lahara a fila bɛɛ
de ye laɲini ɲuman ye. O hokumu kɔnɔna na an ye ekɔliso in dayɛlɛ, an bɛ langue arabu daminɛ depuis petite section na, an bɛ français ɲanama k'u kun depuis petite section, an bɛ langue anglais fana k'u kun depuis petite section na. Sabula ni voyagera ka bɔ Mali kɔnɔ sisan, i b'a ye ni tɛ ni kan fila mɛn i bɛ kɛ bobo de ye, anglais soit arabe, ni t'o mɛn dɔrɔn i bɛ kɛ bobo ye. O hokumu kɔnɔna na an ye anglais fana fara a kan. O kɔnɔna na tuguni école in ka laɲini ye min ye, o de ye denmisɛnnin minnu bɛ nalen u ka kalan ɲɛnama kɛ ka tila ka diinɛ, u ka kɛ diinɛ cɛbaw ye don dɔ la, u ka kɛ intellectuel baw ye en même temps u ka kɛ diinɛ cɛbaw ye don dɔ la. O de ye école ka laɲini ye. Welekan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin population ma ani jamana ɲɛmɔgɔw, hakili la n'i ye ne ka nin baara lajɛ i b'a ye k'a fɔ dɛmɛ don ka taa hali jamana yɛrɛ ma, dɛmɛ don ka taa jamana ma. A bɛ se ka kɛ a hakili ɲuman bɛ mɔgɔ wɛrɛw la, mais ni a dɛmɛbaga ɲumanw t'a tigi bolo a n'a musaka, a bɛ se ka kɛ a bɛ gɛlɛya. Jamana mɔgɔw bɛ se ka projet dɔ sigi sen kan, mɔgɔ min ne ni hakili ɲumanw b'u la ka se ka dɛmɛ don u ma, u ka se k'a kɛ cogo min na pour que an ka denmisɛnninw bɛ se ka wuli ni diinɛ ye cogo min na. N'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ bi, ne hakili la diinɛ jɔyɔrɔba sen b'a a la, parce que n'i y'a ye i bɛ kɛ directeur ba ye ou bien i bɛ kɛ ɲɛmɔgɔba dɔ ye, i bɛ fɛn kɛ min tɛ jamana taabolo ye, min bɛ kɛ kasara ye ka se jamana ma, o ye ala ɲɛsiranya de tɛ dusukolo, o ma dusukun nabɔ. N'o ye dusukun nabɔ, mɔgɔninfin tɛ foyi to ye mɔgɔ kama, i b'a to ye ala de kama. N'o ala ɲɛsiranya mɔgɔw n'olu cayara an ka dugukolo sanfɛ k'an ka jamana kalifa olu la, ne hakili la o bɛ kɛ bɔda ye ka taa an ka jamana ma. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, jɛkulu min sigilen bɛ ayiwa min ye Mali télévision kɛnyɛrɛye olu tɔgɔ la, olu kɔni ye u ka baaraw kurubo karili kɛ sibiri tɛmɛnen ayiwa octobre kalo tile 10 a kɛra yɔrɔ min na o ye hôtel Buna kɔnɔna ye. Ayiwa jɛkulu yɛrɛ ɲɛma ni o ye Suri Kaba Jakite, ale kumana muso tele jabarani na ka taa se ale ka dankan ma n'o ye Fadima Mayiga ye. An ka jɛ an ka olu lamɛn. An ka jɛkulu in sigikun ye min yɛrɛ ye kumaba tɔmɔlenw na, o ye ka an ka chaîne télévision so lakana, ka an ka télévision so don bɛɛ la, ka maa minnu bɛ baara kɛ a kɔnɔ ka kalansenw sigi sen kan min bɛ se ka to ka baara kɛ hakili sigi ani tanga kɔnɔna na. Mɔgɔ tɛ se ka tanga ɲini mɔgɔ min tɛ hakɛw sabati, mɔgɔ tɛ se ka tanga ɲini mɔgɔ min tɛ sariya bonya. An bɛ fɛ an ka mɔgɔw k'o dɔn fɔlɔ, barisa hakɛw b'an bolo o ye tiɲɛ, mais anw yɛrɛ kan ka minnu kɛ il faut k'an k'o dɔn fɔlɔ. An ka baara kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ condition dɔ la min b'a to anw yɛrɛ mɔgɔw bɛ ɲɛna baara kɛ. Donc o y'an bɛna ko fɔlɔ. Filanan faama minnu b'an kɔnɔ, ala y'an don faama minnu garisigɛ la, o faamaw k'a dɔn k'a fɔ anw bɛ yan o de kama, an bɛ yan jamana kɔnɔdenw kama. U kan ka baara kɛ ni anw ye. U man ka tɛ ka to ka information di kɛnɛma anw k'a mɛn sɔgɔ. Ne dugutigi den o taara i jɔ dugutigi bulon koko la k'i bɛ ko lamɛn, o kɔrɔ k'a tɛ ka f'i faga bulon kɔnɔ tugun. Fɛn bɛɛ fɔ i faga bulon kɔnɔ, i man kan ka t'i jɔ koko la k'i b'o lamɛn. O de ka dabila, anw bɛ koko la, an bɛ fɛ ka don koko la. Fɛn ka fɔ anw de ɲɛna fɔlɔ, an ka se k'a lase diɲɛ mɔgɔw ma, an bɛ ɲanti. Donc o ye welewelekan in ko lase an ka faamaw ma. A ka d'an ye u k'o don bɛrɛ la, parce que don n'a nataw la an bɛna baara kɛ ni hakili la o de ye. Ni mɔgɔ min m'o faamu, ayiwa anw fana kan ka min kɛ an ka baara kɔnɔna la, sariya kɔnɔna la, an fana b'o kɛ ka sɔrɔ an ma don maa gasi la, mais an tɛ se ka to tan ka to an bɛ ɲugun an yɛrɛ la, dabila la o kan ka ban ten. Jɛkulu in sigila walasa an ka se ka fanga di presse ma, parce que fanga bɛ presse la, mais presse bɛ cogoya min na sisan Mali la, an ɲɛ b'a la degun dɔɔni b'a la, donc n'an farala ɲɔgɔn kan an b'a lajɛ ka dɔ bɔ degun in de la, n'an farala ɲɔgɔn kan an b'a essayer ka cogoya kɛ walasa baara ɲuman ka bila sira la, pour que k'an yɛrɛ ka milieu kɔrɔta, pour que ka jamana kɔrɔta. Bon, c'est vrai que média la muso b'a la, an tɛ se ka fɔ ko muso t'a la, muso ka dɔgɔ a la. Bon, muso bɛ poste mun na en général olu bɛ animateur la ou bien journaliste olu tɛ yefo sanfɛ. Bon, le fait que ne yɛrɛ bɛ association in ɲɛma vice présidentielle la
Oui, espoir de. Oui, car espoir de en jeune fille, en sœur, en drôle, ka fouille ko ali sisan place bɛ cɛw ka place bɛ yen muso fana ka place bɛ yen wa muso bɛ mali la mun bɛ se ka place dafa voilà c'est un exemple que n bɛ fɛ k'a yira musow la. Ni ye kunnafoni lajɛra ye min kɛra ayiwa kalanso la ni ale bɛ wele ko IAM min ka k'a fɔ olu sanni feere sugu hukumu kɔnɔna na olu ka kalanso ye ka k'a fɔ kalankuncɛ la min ye kalandenw ka kalankuncɛ ye ka k'a fɔ kunnafoni sira dɔ kɛ ka kunnafonidilaw wele ka i ka fɔ o jɛrɛ lasigi ayiwa muso tele ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na min sɔrɔla ka na o la an ka jɛ an k'o lajɛ. Bara ɲuman na ni ko sanni feere i adamadenw de fara ɲɔgɔn kan fɛn dɔ la fɛn kɔnɔ an ka kalan taabolo la yan an b'a ɲini denmisɛnninw fɛ n'u ye mun kalan kilasi kɔnɔ o ko ka sɛbɛntiya o taabolo la olu de wulila ka se entreprise ma parce que foire caman bɛ kɛ an b'a ye organisation bɛ kɛ entreprise min na o b'o installé mais étudiants yɛrɛ de wulila ka se entreprise ma a fitininw a belebelew ani minnu y'a daminɛ ani minnu mɛnna la walasa u k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka n'u ye IAM ka kɛ kɛnɛ ye bɛɛ bɛ se k'a yɛrɛ yira kɛnɛ mun o kɛnɛ fana kɔnɔ i b'a ye étudiants de fana bɛ tila ka salon ye animé k'a yira minnu tɛmɛna ka na salon kɔnɔ u k'a lajɛ produit minnu bɔ entreprise o produit min bɛ nafa jumɛn de ye donc o baara kɔnɔ u b'a yira n'u ye mun kalan kilasi kɔnɔ u tila ka taa sɛbɛntiya u tila ka waleya par la u n'u de kan ka na pratique donc o fana la tuguni entreprise b'a ye étudiant dɔw bɛ yen minnu bɛ se ka feere ka ɲɛ minnu bɛ se k'u tɔgɔ ɲuman fɔ minnu bɛ se ka u ka taabolo yira jama la ka sɔrɔ étudiant yɛrɛ ma tila hali kalan na fɔlɔ donc o fana ye fɛn ye baramo ekɔlidenw ma ani ekɔlidenw baramɔgɔw fana ma u k'a faamuya que tuma dɔw la hali ni kalan ma ban tellement ni baara kɛra ka ɲɛ entreprise caman yɛrɛ bɛ boli tuguni k'a fɔ ko olu bɛ fɛ ka baara kɛ ni an ka ekɔlidenw ye parce que sanu ka tila kalan na depuis kalan kɔnɔna la u y'a faamuya baara yɛrɛ taabolo ye min ye a bɛ taa sira jumɛn fɛ et surtout a tagabolo ɲuman fana voilà welelikan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin jama ma an ka salon in kan o ye hali bi an ka lajɛ parce que n'an ko k'an bɛ denmisɛnw kalan minnu ye siniɲɛsigi ye minnu ye baramɔgɔw tigi ye minnu ye jamana tigi ye minnu ye sigida tigi ye faut que u ka se k'a faamuya entreprise minnu b'u kɛrɛfɛ sanni feere minnu b'u kɛrɛfɛ u ka se k'a dɔn fana n'u tilala baara la u bɛna taa baara in mun bɛ k'u kɔnɔ olu fana kan ka mun kɛ donc depuis fitinin n'u kɔrɔbayara a bɛ se ka kɛ u taa yɔrɔ ma tila kɛ dunanw ma tuguni donc u b'u banba k'a lajɛ u taara minnu sɔrɔ u bɛ se ka dɔ fara o kan u bɛ se ka ɲɛ n'olu fana kɛra u bɛ ɲɛ jamana ma o la production mana yɛlɛ a ka ɲi jamana ye min ma a bɛ na ni lafiya ye bi mɔgɔ bɛɛ fana ka ala deli ye den ka se ka baara de sɔrɔ parce que fɛn tɛ maliyɛnw bolo mun ka gɛlɛn olu bolo donc o kama n'u y'a ye denmisɛnninw bɛ ka former depuis théorie bɛ yir'u la pratique bɛ yir'u la o la entreprise bɛ tila ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u yɛrɛ bɛ tila k'u jɔ entreprise jɔyɔrɔ la tila k'a fɔ tuguni ko olu bɛ se ka kɛ tuguni entreprise minnu yɛrɛ bɛ ye ka sɔrɔ entreprise ka cours kɔnɔna tɛ u ka yɔrɔ gansan tɛ donc o bɛɛ ye fɛn fana mun bɛ se k'a fɔ ko bi bi in na IAM na an ka denmisɛnninw ka baara sɔrɔ ka teli kosɛbɛ. Nin kunna kibaruya ninnu bɛ dansigi an ka bi laseli la an b'aw fo ka waleɲuman dɔn muso tele sugandili la a k'an bɛn waati wɛrɛ inshallah.